Foli b'aw bɛɛ lajɛlen malien cɛ ani muso denmisɛn ale ni mabakɔrɔ aw bisimila ko kibaruya walawalali kɛnɛ kɔnɔna na Tamtam TV jabarani ka kɛ ni bi tɛnɛni o bɛ novembre kalo tile 20 ale ni 4 san 2025 ale ni 5 bakuruba minnu bɛ an bolo kɔrɔ n'o bɛna walawala ko lase aw ma o la kumaba dɔw filɛ an b'a fɔ ko ka kɛ ni ɲɔgɔn dɛmɛ ye AES o jamana sabaw olu ni ɲɔgɔn cɛ ka yira ka fɔ ko fɛn min kɔni taji mobiliba 82 ale ni 2 ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔnko o bɔra Niger kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka i kunda anw ka faba kan ni wagati kofɔlen na ni o kɛra dɛmɛsira ye ka bɔ Niger jamana ɲɛma ale yɔrɔ la ka ɲɛsin Mali ma an bɛna an da don kɔnɔ kumaw na ko walawala ko da aw bɛɛ lajɛlen kulo kan o tɛmɛnen ko ka bɔ yen na halisa an bɛ to ɲɔgɔn dɛmɛ o hukumu kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mali ale ni Senegali o ni ɲɔgɔn cɛ an b'a yira k'a fɔ ko Senegalikaw ka fɛn min kɔni pɔri min bɛ yen nɔ ni Mali minɛnw caman o bɛ jigin ka mara o yɔrɔ kofɔlen na k'a yira k'a fɔ ko olu kɔni ye o nafolo kasabi minnu bɛ bila minɛn ninnu olu kunkɔrɔ ni o ye an ka conteneurs ye k'u y'o nafolo kasabiw bin kalo 3 ɲana o bɔɲɔgɔnko kɔnɔna na an bɛna an da don fɛnɛ na ko walawala ko o n'a kunkan kow da aw kulo kan ni o tɛmɛna ka bɔ yen nɔ mara nasiraw fɛ an b'a fɔ ko fɛn min kɔni ye jɛkulu min bɛ an fɛ yan nɔ ni an ko o ma ko Mali taɲɛ olu kɔni ye ɲɛnajɛ kɛ ɲɛnajɛ min ni o bɛ tali kɛ anw ka ministre ɲɛmaa général Abdoulaye Mayiga ale ka sigili ministre ɲɛmaaya la o san 1 ka kɛ ni o kunbɛli bunakun kan an bɛna an da don fɛnɛ na ko walawala ko da aw kulo kan kunnafoni kuncaya la kɛrɛnkɛrɛnnenya la jamana kɔnɔna na ka kɛ ni dolanciko nasiraw ye an b'a fɔ ko dolanci dɛmɛbaga jɛkulu min bɛ yen nɔ n'an ko o ma ko Téléthon CAN 2025 olu kɔni ye dɛmɛ belebeleba ni ko o laɲini ni o kɛra sababu ye n'u ye nafolo kasabi fara ɲɔgɔn kan min bɛ taa i jɔ sefa wari miliyɔn 150 ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔnko min b'a yira k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye jamana kɔni ni jamanadenw ye ko u bɛɛ lajɛlen bɛ samata sɛgɛw olu kɔ an bɛna an da don kɔnɔ kumaw la ko walawala ko da aw kulo kan ninnu de bɛ an bolokɔrɔ aw ye aw bisimila ka kɛ ni tajiko gɛlɛya ye anw fɛ yan nɔ an ka jamana kɔnɔna na ka yira k'a fɔ AES jamana maaw ko olu tɛna sigi ka bolo fila da u sen ka o lajɛ fɛn min kɔni AES sigira nafa min kama ni o de ye ɲɔgɔn dɛmɛ ale ni tɛgɛdi ɲɔgɔn ma gɛlɛyaw mana kɛ jamana min kɔnɔna na an b'a fɔ ko o bunakun ka ko Niger jamana ɲɛma ni o ye général Abdrahamane Tiani ye ale kɔni ye ŋaniya yira kɛ ni o bɛ tali kɛ fɛn min kɔni taji mobiliba ni an ko o ma ko citerne o 82 ale ni 2 ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔnko ko o taara ka a bɔ ɲamɛ ni o ye Niger faba kɔnɔ ka ɲa anw yɛrɛ fɛnɛ ka faba kɔnɔ ni o ye Bamakɔ ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la an b'a fɔ ko o fɛn min kɔni ye taji citerne ninnu ye ko u taara ni ka u bilasira kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka a lakɔlɔsili kɛ ni an ka finitigilakaw ye ni o ye AES jamana saba faralen ɲɔgɔn ka finitigilakaw ye walasa fɛn min kɔni ye citerne ɲuman ka bɔ Niger ni ka a ɲuman don Bamakɔ faba kɔnɔna na an b'a fɔ ko o hukumu kɔnɔna na ko o kɛra fɛn min kɔni ye dɛmɛsira ye mun bɔra Niger jamana ɲɛmaa ni o ye général Abdrahamane Tiani ye ale yɔrɔ la ka a kɛ dɛmɛ ye ka a ɲɛsin Mali ma ka kɛ ni AES ɲɔgɔn dɛmɛ ko olu nasiraw olu ye k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye taji mobili ninnu ye ni o ye 82 ale ni 2 ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔnko ye a bisimilara kɛrɛnkɛrɛnnenya la anw ka ministre fɛ ni ale tɔgɔ ko Musa Alassane Diallo ale kɔni ye bisimilali kɛ ni citerne ninnu ye ka tila tuguni ni ka foli kɛrɛnkɛrɛnnen ta ka o ɲɛsin Niger jamana ma ka kɛ ni nin baara ɲuman talen ye ka kɛ ni min bɛ badenya ale ni sinjiya ale ni ɲɔgɔn dɛmɛ o ko fɔ AES jamanaw olu ni ɲɔgɔn cɛ o kɔfɛ k'a yira k'a fɔ ko nin bɛ hakilina jɔnjɔn ni taara AES jamanaw olu fɛ ko nin bɛ o sɛmɛntiya ni o hakilina dɔ de ye k'a fɔ ko AES kɔni ye yɔrɔ kelen jamana kelen ale ni dakan kelen ko o de bɛ an bolo ni an ko o ma un espace un peuple et un destin o hukumu kɔnɔna na k'a yira k'a fɔ ko nin mobiliba minnu nalen filɛ ni u bɛ tajiw di k'a ma da Bamakɔ dɔrɔn kɔnɔna na an b'a fɔ ko o caman taara ni ka taa n'u ye an ka dugumisɛnninw na kɛrɛnkɛrɛnnenya la fo ka taa se an ka région ma ni an bɛ o fɔ bakuruba la k'a fɔ ko 10 ale ni 7 ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔnko citerne ko o de taara segukaw olu fɛ yen nɔ ni wagati kofɔlen na an b'a fɔ ko sɔrɔla o kunnafoniya kɔnɔ ko walawala ko la aw bɛɛ lajɛlen kulo kan o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen nɔ ka kɛ ni tɛgɛdi ɲɔgɔnma ye Mali ale ni Senegali o ni ɲɔgɔn cɛ an b'a yira k'a fɔ ko kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka kɛ ni Senegali ka kɔgɔji nasiraw ye k'a fɔ ko Mali ka minɛn caman o bɛ na ni o siraw ye ni o ye Senegali pɔri ye ni bɛɛ lajɛlen k'a ma ko PAD an b'a fɔ ko o hukumu kɔnɔna na ni wagati kofɔlen na Senegali jamana ɲɛmaaw ye hakilina belebeleba ta min na n'u y'a yira k'a fɔ ko kalo 3 ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔnko ko nafolo kasabi min ni o bɛ sara kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mali ka minɛn minnu ni olu bɛ lasago Senegali pɔri o kɔnɔna na ka se ka o nafolo kasabi min bɛ sara o la ka o bin ka bɔ Mali ka kalo 3 ɲɔgɔnna o bɔɲɔgɔnko o bɛɛ sɔrɔla mun fɛ kabini avril kalo tɛmɛnenw na ka yira k'a fɔ ko Mali kɔni ka minɛn caman olu kɔni de kun balannen don kun balanna kɛrɛnkɛrɛnnenya la Dakar pɔri o la
o hukumu kɔnɔna na ka yira ka kɛ ni dɛmɛsira ye Mali ale ni Senegali jago feere tagani ka segin hakɛw olu ni ɲɔgɔn cɛ. O hukumu kɔnɔna na walasa fɛn min kɔni ye maa minnu yɛrɛ fɛnɛ ka baara ye jagominɛw olu talen ye ka na anw fɛ yan ni an ko o ma ko les opérateurs économiques sira ka se ka nɔgɔya u bolo walasa u ka se ka minɛnw sɔrɔ nɔgɔya la cogoya min na. Ka yira k'a fɔ ko nin hakilina ninnu taara k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye Mali ka conteneur 2500 ɲana bɔɲɔgɔnko ko o de bloquelen don Dakar port la ni wagati in na ni a kuma ma se ka ɲɛ sɔrɔ. O kɛra sababu ye ni an ka fɛn min kɔni ye ministre min ka baara bɛnnen don sirako ni tagani ka segin baaraw ma ni o ye Madame Dambele Madina Sisoko ye. Ale kɔni a senfa ni ka taa fɛn min kɔni ye Senegalikaw olu fɛ yen nɔ ka taa kuma ɲɔgɔnya kɛ ni Senegali port ye o ɲɛmaaba ye ni u ye o kumaw ta ka o kɛ ni ale tɔgɔ ko Wali Juf Bonja. O hukuma kɔnɔna na u y'a yira ka u ka hakilinaw ta ka o bila sen kan mun ni u ko ka kɛ ni nin degun kɛrɛnkɛrɛnnen min ye Mali ka minɛnw sɔrɔ Dakarkaw olu fɛ yen nɔ walasa fɛn min kɔni jago tagani ka segin feere o baaraw ka se ka nɔgɔya Mali ale ni Senegal ni ɲɔgɔn cɛ k'u na kalo 3 ta ka u ka nafolo kasabi ni ka o bin ka bɔ an kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la. An b'a fɔ ko o kɛra hakilina ye mun taara o ko kunnafoniya kɔnɔna na ka o ta k'o walawala k'o da aw bɛɛ lajɛlen kulo kan. O tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen nɔ nin ye hakilina ye mun taara jɛkulu fɛ mun bɛ an fɛ yan nɔ ni an ko o ma ko Alliance Mali taɲɛ ni bɛɛ lajɛlen ko ma ko a ma taa. An b'a fɔ ko olu kɔni ye ɲɛnajɛ kɛ katikaw olu fɛ yen nɔ min na ni u ye an ka ministre ɲɛmaa général ye Abdoulaye Maïga ale ka sigili ministre ɲɛmaaya la o san kelen kun bɛ ɲɛnajɛw ni u ye olu ta ka o kɛ ka yira k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye tasi bila belebeleba ye ko o bɛ kɛ an ka ministre ɲɛmaa ye k'a fɔ ko kabini a sigi kɔni kɛra ministre ɲɛmaaya la ko a ye jɔyɔrɔ belebelebaw ni ka olu ta ka hakilina caman ni ka o ta mun bɛ na ni fasoden ɲumanya baaraw ye jamana ka se ka jɔ ka ɲa maraw olu ka kɛ u tagacogo olu ɲumanw na k'a yira k'a fɔ ko a ye fɛn min kɔni an ka furancɛla fanga ɲɛmaa général Assimi Goïta o ka hakilina jolenw ta ka o bila sanfɛ walasa fɛn min kɔni baara u ka se ka kɛ ni o ye lakanako o siraw fɛ ale ni fɛn min kɔni kɛnɛyako nasiraw fɛ fo ka taa se fɛrɛko nasiraw fɛ ni o ye politiki baaraw ye ale ni jamana ka cakɛda baaraw olu yɛrɛ fɛnɛ nasiraw fɛ ka se ka baara caman ni ka o bila sen ka yuruku kɛlɛli o baaraw u ka se ka yakubaya togoya min na ale ni kana ni kuma ɲɔgɔnya ye jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen ni ɲɔgɔn cɛ a ye o baara ɲuman minnu kɛ a ka san kelen sigi la k'a fɔ ko o foli ale ni o bonyamasegi ko o ka taa ka o kɛ a ye. Nɔgɔburu kalo tile 21 san 2024 jamana ɲɛmɔgɔ n'o ye général d'armée Assimi Goïta ye a y'a ka danaya ta ka di da an ka général de division Abdoulaye Maïga kan ka kɛ an ka premier ministre n'o ye Mali premier ministre a bɛ fanga ta wagati min na a b'a dɔn o y'a sɔrɔ gɛlɛya caman de bɛ tun bɛ jamana kɔnɔ a gɛlɛya belebeleba o tun ye kuranko ye donc a wulila ka taama caman kɛ a m'a fɔ ko ka directeur wele mais ale yɛrɛ de déplacement ye ka taa énergie la ko siɲɛ caman ka tila ka ɲininkali kɛ ka ɲɛsin énergie mɔgɔw ma ko nin kuranko gɛlɛya bɛ yen bi solution jumɛn b'a la pour que maliyɛnw bɛ degun min na u bɛ se ka bɔ degun na cogo min na donc o de kun kɔnɔna na a y'a ye k'a fɔ sunkalo min dar'o kan kuranko a gɛlɛyaba min bɛ yen a gɛlɛya caman bɔra la parce que sanu salon ta cɛ fɛn min tɛmɛna o tun gɛlɛya kun ka bon kojugu glasiw tun bɛ ka feere 100 glasiw tun bɛ feere 200 mais depuis a yɛlɛma nana don a la ale ka wagati la glasiw nana o prix la donc o kɔfɛ fɛnɛ gɛlɛya belebele min bɛ yen fɛnɛ ni an y'an da maga la o ye a bi u bɛ ka baara min kɛ n'o ye carburant ko ye o tajiko o bɛ se ka gérer cogo min na pour que maliyɛnw a bɛ se ka nɔgɔya an bolo cogo min na o de la a ye kumakan belebele fila fɔ a wagati la tuma min na jugu tun bɛ ka laɲini k'a fɔ k'u bɛ dankari an ka citernenw na a y'a yira k'a fɔ ko hali ni an bɛ taa tɔgɔma an sen na ka taa cuillère la n'o ye ka carburant ta cuillère la donc pour que ka na maliyɛnw servi donc a y'o kumakan fɔ o kumakan tɛ dɔwɛrɛ ye o ye a yira k'a fɔ a gɛlɛyara cogo o cogo maliyɛnw a bɛ taji sɔrɔ ka taa waati la économie tɛ se ka jɔ cogo si la donc a y'o kumakan min fɔ o ye kumakan gɛlɛn de donc n'Ala sɔnna a y'o waleya fɔlɔ o bɔlen fɛnɛ a y'a yira k'a fɔ an bɛ ka carburant minnu sɔrɔ bi n'o ye taji minnu ye mɔgɔw k'a dɔn k'a fɔ an b'a jate b'a fɔ hadamaden jeli de don o kɔrɔ mɔgɔ man ka se ka k'i bɛ yuruguyurugu k'a la mɔgɔ man ka se k'a fɔ k'i bɛ maliyɛnw kumaniya a carburant sɔrɔli ma donc o y'a ka misali belebele o kɔfɛ fɛnɛ n'i ye lakana jateminɛ a ka san kɔnɔna na a y'a ye k'a fɔ armement caman de nana Mali kɔnɔ an yɛrɛ kɛra caman seere min nana Mali kɔnɔ pour que au moins k'an ka sɔrɔsiw dɛmɛ parce que n'i y'a ka programme ta jateminɛ 8 axes la
a fɔlɔfɔlɔ o ye ka an ka surasiw dɛmɛ surasiw bɛ se ka se juguw la cogo min na ani ka u ka minɛn caman ɲini ka d'u ma je crois que u y'o baara kɛ o kɔfɛ fɛnɛ kɔsa in na an ka kɛnɛyako sira kan an ka dɔgɔtɔrɔso ninnu i b'a dɔn jeliko dɛsɛ ni fɛn caman mɔgɔ minnu na u y'a essayer ka olu minɛn caman de ɲini bi ka bila an ka hôpitaliw la i b'a fɔ ma tubabukan na dialyse ninnu donc olu caman occupant ɲini na wa an ka dɔgɔtɔrɔso minnu bɛ yen n'u b'an ka cercle la n'o ye CSRF ye ka disposition ta k'a bɛɛ yɛlɛma ka kɛ hôpital de référence ye donc o de la semaine jan tɛmɛnen aw yɛrɛ la kɔlɔsi k'a fɔ hôpital de référence 15 ani Mali région caman olu hôpitaliw fɛnɛ première pierre dara jamana ɲɛmɔgɔw fɛ donc o b'a yira k'a fɔ an bɛ laɲini min na bi dɔɔni de don a ka ca Ala fɛ a bɛ sabati bon min ye yiriwali fɛnɛ ye a y'o bolo bila fɛn caman na ni Ala sɔnna ma an bɛna olu fɛnɛ résultats fɛnɛ bon ani an ka stade caman bɛ yen olu fɛnɛ dayɛlɛnna n'o inauguration ale fɛ donc an b'Ala deli halisa Ala ka jamana basigi san nataw la fɛnɛ gɛlɛya minnu nana an kan o gɛlɛya bɛ se ka tɛmɛ cogo min na a bɛ se ka yɛlɛma ka kɛ hɛrɛ cogo min na o de y'an ka laɲini ye bɛɛ nisɔndiyara ne yɛrɛ bolo parce que déjà an ka kumakan kɔfɛ an ye jaw yira mɔgɔw la pour que mɔgɔw hakili lajigin donc an y'a ye k'a fɔ nisɔndiya bɛ yen katikaw bɛɛ yan su ani tile fɛn fɛn transition ko ye katikaw sen b'a la u ka dɛmɛ a ma sumaya tile kelen u bɛɛ cɛsirilen don pour que ka jamana ɲɛmɔgɔw dɛmɛ k'an ka transition dɛmɛ an bɛ gɛlɛya min kɔnɔ bi an bɛ se ka bɔ a gɛlɛya kɔnɔ parce que mɔgɔ kelen ka ko tɛ hali tajiko in na i yɛrɛ kɔlɔsi kati denmisɛnninw ni a musow bɛɛ cɛsirilen don station kɔnɔ pour que basigi bɛ se ka na cogo min na pour que an yɛrɛ dama kana bila ɲɔgɔn na i b'a fɔ jugu bɛ ka laɲini cogo min na. O tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen nɔ ka kɛ ni weleweleda ye mun bɔra Téléthon CAN 2025 ma olu yɔrɔ la ka yira k'a fɔ ko u mago bɛ dɛmɛ la dɛmɛ min ni o bɛ se ka kɛ sababu ye Mali jamana kɔnɔdenw sen bɛ se ka ye togoya min na fɛn min kɔni jamana darajɛ mun ni o bɛna kɛ dolanciko n'a fila fɛ farafinna tilebiyanfan jɛkulu olu ni ɲɔgɔn cɛ ni an ko o ma ko CAN ni o baaraw kan ka taa ka o kɛ fɛn min kɔni maa caman olu sen na se ka ye o la togoya min na kɛrɛnkɛrɛnnenya la ni o ye an ka samatasɛgɛw ka kɔkɔrɔdonbagaw ye u y'a yira k'a fɔ ko u bɛ ka nafolo kasabi min ni u kun bɛ ka o ɲɛni ko o kun bɛ taa i jɔ sefa wari miliyɔn 200 ɲɔgɔnna o bɔɲɔgɔnko la nka an bɛ wagati kɔfɔlen min na ko sisan nɔ fara ɲɔgɔn kan min sɔrɔla ka o kɛ o nafolo kasabi bɛ taa i jɔ fɛn min kɔni ye sefa wari miliyɔn 150 o ni a kunkan fɛ u y'a yira k'a fɔ ko u ka hakilina na a ko denbaya taara k'a di maa ma ni o ye madame Haidara Aissata Sise dite Chateau ye ko ale kɔni ye nafolo kasabi min bɔ a kelen kunna ko o bɛ taa i jɔ sefa wari miliyɔn 18 o ɲɔgɔnna o bɔɲɔgɔnko la ko ni hakilina minnu taara ka dɛmɛ ɲini ko a bɛ kɛ sababu ye walasa fɛn min kɔni ye avion billet 150 ɲɔgɔnna u ka se ka taa ka o di an ka samatasɛgɛw ka kɔkɔrɔdonbagaw ma ni o ye supporters ye u ka se ka wuli ka taa fɛn min kɔni ye dolanci darajɛ kɛnɛw olu kan walasa ka se ka taa dɛmɛ sira ni ka o kɛ an ka samatasɛgɛw olu ye cogoya min na ale ni Bamakɔ kɔnɔna na ka yɔrɔ ta ni ka o bila sen kan mun ni o bɛ kɛ sababu ye ka hali bi dɛmɛbaga jɛkuluya ka o caya an ka samatasɛgɛw olu fan fɛ an b'a fɔ ko nin ko bɛɛ lajɛlen ɲɛmaya taara k'a di an ka furancɛla fanga ɲɛmaa générali Asimi Goita u ka fɔ la ka yira k'a fɔ ko fɛn min kɔni ka kɛ ni ɲɔgɔn dɛmɛ hukumu kɔnɔna na o ye ni nafolo kasabi sɔrɔ ka o kɛ dɛmɛ ye ka o ɲɛsin kanko ale nasiraw ma san 2020 ale ni wɔɔrɔ o baaraw ɲɛbilaw la o sɔrɔla o kunnafoniya fana kɔnɔ k'o walawala k'o da aw bɛɛ lajɛlen tulo kan. O tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen nɔ kɛɲɛbakaw olu fɛ yen nɔ an b'a fɔ ko kɛɲɛba mairie ye a kumakan ni ka o yɛlɛ sanfɛ ka kɛ ni sanu bɔli ko juguya min bɛ kɛ kɛɲɛbakaw olu fɛ yen nɔ ni o bɛ fɛn min kɔni ye kɔlɔlɔ caman ka o lase kɛɲɛba dugu o ma ni o kɔlɔlɔ dɔw bɛ kɛ jizow ka donni ye u kan fo ka taa se yɔrɔw olu tiɲɛniw ma ale ni an ka dugu jukɔrɔ nafolow bɔ ko juguya o yɛrɛ fɛnɛ bɛ na ni kɔlɔlɔ min ye o kumaw baaraw olu taara ka o bila sen kan min na ni miiri maaw yɛrɛ fɛnɛ ɲɛfɔli kɛ ka fɛn min kɔni ye hakilina gɛlɛnnin ka o ta ka yira k'a fɔ ko maa minnu ni u kɛn bɛ ka yɔrɔw ta ni ka taa o kɛ sanubɔ yɔrɔw ye ka sɔrɔ u tɛ k'a kɛ ni sariya ka sira ye ko dɔgɔkun kelen ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔnko ko o dilen don u ma u k'a yɔrɔ ninnu ka u datugu walima u ka taa u bila sariya ale ka bolo kan ka a bila sariya siraw olu fɛ ko ni o ma kɛ fɛn min kɔni ye ɲangili jɔnjɔ ko o na ta ka o ɲɛsin o ma kofɔlen ninnu ma ka yira k'a fɔ ko ni hakilina minnu taara ko a b'a to fɛn min kɔni ye an ka dugu jukɔrɔ nafolow ye olu bɛ se ka lakana cogoya min na ale ni jamana kɔnɔdenw ni u bolominɛnw kɛrɛnkɛrɛnnenya la kɛ
Kɛɲɛba dugu o kɔnɔna na an b'a fɔ ko o hukumu kelen kɔnɔna na Gawukaw olu fɛ yen nɔ an ka finitigilakaw ye wulikajɔ belebele kɛ ka kɛ ni fɛn min kɔni ye banbagaciw ka mɔbili fila ɲana bɔɲɔgɔnko ni ka dankari kɛ o la min ni o baaraw kun bɛ ka kɛ sanubɔyɔrɔ la mun ni a tɛ ka kɛ sariya ka sira o kan ni yamaruya sɛbɛn o tɛ o kama an ka finitigilakaw ka ɲɛmaa ni o ye état major général ye ale ye lase kɛ k'a yira k'a fɔ ko maa o maa mana ye fɛn min kɔni sanubɔko nasiraw fɛ i ka ye sanubɔ dingɛda la k'a sɔrɔ a tigi ma kɛ ni sariya ye a ma kɛ ni jamana ka yamaruya ye ko fɛn min kɔni ɲangi belebele ko o na ta min ka o da i kan ko o b'a yira k'a fɔ fɛn min kɔni ka sanubɔ ka sɔrɔ a ma kɛ jamana ka yamaruya kɔnɔna na ko dansigi kɛra o la Gawukaw olu fɛ yen nɔ o ni a mara bɛɛ lajɛlen na o sɔrɔla o fɛnɛ kunnafoniya kɔnɔ ko walawala ko da aw bɛɛ lajɛlen kulo kan k'a fɔ ko nin bɛ dansigi kɛ aw ka kunnafoniyaw la Tamtam TV jabaranin kan an b'a fɔ ko nin wagati kofɔlen na tajiko gɛlɛya min bɛ Mali kɔnɔna na a dogolen tɛ masi la o kama an bɛ nin kumakan kɛrɛnkɛrɛnnen ni o bɔra Musa Ga Asharatuman ale kɔni yɔrɔ la ni a y'a yira k'a fɔ ko ni i kɔni ye taji mobili kelen n'i ye i ɲɛsin o ma ko a bɛ i n'a fɔ ni i kɔni binna muso kɔnɔma ale dɔ kan o hukumu kɔnɔna na k'a fɔ ko bɛɛ lajɛlen ka i janto a yɛrɛ la k'a yira k'a fɔ ko taji ko o ye jamana yɛrɛ fɛnɛ yiriwasen dɔ ye ko o lakana o kan ka kɛ bɛɛ lajɛlen kunnasumuni k'a kɛ ni an ka fɛn min kɔni kunnafoni diso bɛɛ lajɛlen tɔgɔ ye an b'a fɔ ko aw kan bɛn wasalam